Buanga so. Jago sari kamuya. Ne ko jago sari do. Ta ka buanga dala yere ni ti fe ki kunu yere di. Ta. Ne wara ne mi. O be yere kunu yi. Jago san kamuya. Wala sabali bala kunu mali. Chamin biya o to wati anno, chamin tia o to biya anno. Non furukoro non fiji. Haywa. Ndarga dodi. Babli ni muso de banu ni la. Ko to godi? Abani ni la fe ne fe ga baraka ja. Ndarga ta. Ha? Ayita. Abara law. Baraka da. Ayi ta. Nimine. Iba tige ni kinibolo numuni ni. Ibo ke ga don tige doro ga da tige fonna la. Ni aketa ndoro. Iga tu fi. Ni tara kana kuma de. Ali foli akana yala. Ibi bijou doro ngala. Bijou. Ta doro ga bijou kala doro. Na bane. Awo, abi tugu ko saka mo. Bable ni mena ni wafly. Nderge. Ni mena ni wafly. Ni mena ka bola o koro kadi de. Ta bitla kana nya fo yando. Bable ko kuni sira. Nga tige ni tege ya roni. Ko mu. Ka bisu kala dora bisu. Mare binda. Allahu Akbar. Dusukasi bu bo kono bi de. Ni Bable atulu mai. go jume. Tulu mai. Non tirge ya klisigi e tara doro ne ayo. Nga ya soro kanti soro ble. E ma ke bida. Ana bide. Jina mi ngume bi akuma fari. Ni tulun dilala ni kunu jina di man o ti do ra jongan di ma. Ni jume. ni jina den suguna di. Bable jina den suguna. Jina den suguna bi ni fiye kama koro doro kata doro ba keta abana. Ni mi ne kata. Jojo. Kunu yeni mi ne ma jasa. Ne ba ro den barga ba. Don jasa di kana. Bable abi nyina bo. Nga bi nyina jina den suguna. E bo parfum bo fanyme. Ba ba. Tani. Afie doro. Afia fla be koro ni tara hal I kama min itana koro doro aketa mo. Wala ya. Bable ko ni. Abi nya ko nyogo. Ne bida mi marché. Bable ko ma ko ni sira. Na keda. Ka keda. Ni aketa ndoro. Do. Asara. Bable. Akila tuwari. Bable. Ha? Bable. Asara. Ko jume? Ha? Bable ye. Bable. Ha? Ne mene mu ngache. Bable jina den yakini. Ngana bidina ma. Iyo foke. Ne baro ko do ne bikira. Aho ko jume sa. O ne ni do anu woro dora asara. Ayi amasa sa abina drone ya. Abina da wo. Na bina nyina. Ha? Jina den nyina ka barake. Amasa. Na ko no wulla ngo fe. Iji aka na sare. Na ko no wulla ngo fe dro akeli ta. Ko kan na le. Dere ya wuli gata. Ne ran kamara wa ga. Oh. No manya. Listen, nya fly. Iba abiso. Abiso. Duwa ke dro aka wuli. Na ko ma sa dro dere. Abiso. Alhamdulillah. Baby banana de. Oh, saya shey do la wana ngabaro ga. Mon cœur. Non, na so. Voilà. Ah, yara. Ha? Joy ga baby. Shin folle mani kamar la kasa jone ku tina amfara.
Salo tuguni bini sigi mana wana kana ko baby mon kɛra. Mais bine fɛ samu. Kara fɛn bɛɛ la cɛ ni ma wuli ka bɔ yan ni bi ɲini ka fɔ ma tunya mɔgɔ. Bilahi n b'i dun. Mun bɛ taa? N'i ya taa ka bɔ yan. Mɔgɔ yɛrɛ dɔn bali lafulen. O tɛ baby ye. E ka se a siya. Babili mun ni ta a den. Babili mun ni ka wari bɛɛ dun. Babili ko a bɛ sɔn den bɛ nin fa. A tɛ ka sɔn. Je bɛ taa babili sɔrɔ yan. Dɔw ko ala barika y'a kasa man di wala nka nin ko in bɛ cogo min na dɔ sɔrɔla an ka bugu jɛnsɛn a kɔni tɛna ne sɔrɔ a siɲɛ wɛrɛ. mɔgɔ ni sigi tɛ bi ni dɔ sɔrɔla yɔrɔ min na ala ye dugukolo da k'a fɛrɛ. Soma bɛ Babili. Babili. Babili taa yɔrɔ la. Ni ne tiɲɛ. Babili kun ka ne nɛgɛ o la si ma ɲɛnabɔ. Bilen t'a to yen, m'a ɲini. Hali ni taa yɔrɔ la, n bɛ Babili ɲini. Babili. Soma bɛ ka cɛ faga ka muso ta. Walima i sunguru bannen don i la k'a minɛ Soma jɔn ko Soma bɛ yen nɔ dɛ. Walayi Babili ne bɛ Babili. An kana Soma bɛ yan nɔ dɛrɛ muso fura ni cɛ fura. Babili. Est-ce que n di cɛnin ye. Babili ka taa min? Bilahi tɛ taa. Babili ne taara a ma sɔn. E ma k'a bɛ sɔn? Boli ka ghetto man da. A dɔ bɛ yen nɔ. Babili an bɛ taa i b'i ka minɛ i b'a bɛɛ ta a bɛ baara wɛrɛ kɛ. Dɔ tɛ yan. Awɔ dɔ bɛ yen nɔ. Dɔ de bɛ bɔ jaa m'o ye tɛ. I k'a ta. I bɛ taa baara kɛ de Babili. E m'a fɛ ka baara de suma a ta. I bɛ n ka wari bɛɛ dun. N ka wari ta. Jinɛw taara n'a ye. Maa baara kɛ. Baara kɛ n'i ma nin sɔrɔ n bɛ faga bin bɔgɔli. Kara design i ye nin fana kɛ tuguni